Bamako ana lamini na burmada dugu Mali kono Mali ko kan wajibata ambe bele jele fo nugu wal nyimando hali anzigira keneka la dala jemo envers tema bura minu mbe la dala bolike jamana kuna funi abanyi ni ko de mana kuna funi internedu sabula politique kuma soro kuma kada madenya kuma jamana tabulo kuma abije kan bele jele fo ma dola yere kaba ko kuma mi madelika mi madelika yi sebenekela ubi sengena hali sabula na foreka ni kuna funi nyini ka faranyanga ka sebe shuko ani dukuza jete wajibate ikado barakulu gelendu hanno donde an woni nya don sabula ma chama mi jamana kuna funi sura envers on ga cheyate an be kuna funi zalo ka bo sebenekela u ka magwana wajibate sebenekela u nafuku woni mando no boray wajibate ikado kuna funi didi minye on ji jalembola nga ka yereke jamana fa bele jelela kenyere ye arajuso were chama de be jato ya jira kemefla ani ko Mali dukulu sanve olu be ke sababu ye kunafuni mi namba charia ikado olu fana ka ta ka yanga uka dugula boje bate nu kera jamana de bela jele bi kunafuni kilin zoro a jele boje bate ikado obaratita magwango atita wulika joko mi nye ni mbara ni na manye kwamba ke sogoma wo sogoma amma sababu je sogoma dena nego krafe alimi mbemana boka nongo bo boje bate uye Ahmed Jagiti ngaka kunafuni di oye anine ne Ahmed sona ka yamoria di ambe kunafuni nyefo sisa jeka pip karamo watu mara mbala tukobedi wajibate nebe mbolo buwakado mbi wani sebe mi nuka malende panda wajibate ka do wulika joni chesiri buluka jamana basigiti sabati abada foka soro asikulu minu mblalembe ani bamanju ni nyanje uluka ke makulu gelenye ni kulu geleya do Mali sordasu ikadu yo jira ni famiyali do yo jira ni chesiri do okoni ndugu nde manable wajibate ka do wulika jo buluka wanyefoli yere ikadu unyefoli mi ngera o debe ke sababu ko nyaka do kosaina sura zukulu ye famiyali soro kele kono kele ngoni laba tigiti ke bleka bamaji kono obi nyini sade kele ngele flafla keme saba kuda kulundi ku flengulundi ku kungolo chi boje bate ka do ka kono fara no yere de te atiba kuna funi laba minu ngoni nyefole do chef d'état major général des armées ikado kuna funu sebe koro jelembe le flaina boje bate ka do sura su ka wuli ka jo ani kata bamanyi nyini fa jabala la boje bate mabsika foko tabarikala ako minye awa bamanju ye jabala banani boje bate ka de bi miri dnye fenwo fena no ye bamanju ka minaye akuna funi disira mujugu minye kise amarfa ukado to ne me yoro banani na uyo da kulo de ko flengulundi boje bate ka do damako ma terroriste kemuga boje bate ka do ko dishi faraka ngulu faraflay ma muga ani shegi u deme baw boje bate ka do ko lu fana taw tega manjami sebene kala ko akoni ndekara marskolo kle muga ni fla temene kana bla bila anga sura zukulu boje bate ka do tisigi ble ko nyini ni debi bulu dasa mi nye nunu nye mana ke yoro ikado uningu bi yoro me katu ni deta fo uningu yere be yoro mina o debe ke sababu ye kado ko nyere ka ba mawo kuma nu yuti ubi labange boje bate ubi labange yoro minu na uko de mato kanu ka bazi uyo nani da kulundi ka flungulundi jamana kono uka bulu fara minu be yoro minu na boje bate kado yemunu saluke sebede kala ko akoni ya ta kalaje minye bawle nubi doro me kata boy uyo salo fo kata bongi nyininga minye gomitarai kunkulum badoy boje wate mimbe jema marala ukoni munumunu salo kera sababa de sabula minye bamaju ye ukabaje noju jabala bay nani boje wate utara boka marama fesugu bele jilebe boje wate kardo fenje jugu chama nyirai nyira boje wate ani maminu baraka woro koloshi yetege da ulu bele jileka mata ani kele o minena o yoro la kunyina mamina boje wate kunyina nga udalakana ako yoro be minye saki no ye boro sabaye o fambe angerela o angere nde uka marama fe doyi boje wate mi ngoni nubisenga bomu gila no yoro ngele
wajabate k'a dɔn o engrais bɔrɛ 3 u sina ka taa b'o fana dalen kan wajabate sɛbɛnnikɛla ko a ko yɔrɔnin bɛɛ min ye moto 2 ye ka taa se marifa dakabana 4 ma min ye pistolet 2 pistolet mitraillé u ko min ma PMU téléphone bara o 6 wajabate balo caman de ni ji caman de kun b'u bolo wajabate tɛgɛ dara nin bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ kelen la sɛbɛnnikɛla ko wajabate u ma daw ma min ye opération Maliko ye sɔrɔsiw ka kɛlɛbolo kura dɔ sigilen do senga u ye munumunu salo kɛ dire tɔn kan min ye abo gundam terroriste cɛ 4 u taara olu ɲɛnama minɛ wajabate k'a dɔn cɛ gansanw fana tɛ koyi nin ye ŋana 4 den minnu ɲininen do sɔrɔsi jɛkulu fɛ a bi san caman bɔ min ye Amadu Bouakar Diallo i k'a dɔn o ye bɔmu dala ye min ye Asana Amadu Diallo min ye Mawudu Sise Hamadu nu Diallo wajabate nunu bɛɛ lajɛlen ye ŋanaden ye terrorisiw ka daga kɔnɔ minnu kɔni ka kegu n'u u bi kɛlɛ yɛrɛ ɲɛdɔn min ye dogodogoni ye ani ka bɔmu sɔɔri dugukolo jukɔrɔ mɔɔw ɲɛ olu ka baara y'o ye ani kunnafoni di minɛnw n'o ye communication ye wajabate k'a dɔn urulo min ye jurukisɛ fili minnu bɛ a wa kɛ sababu ye waasa u ka kunnafoni di urulo kɛmɛ caman de dalen do wajabate wa a bi kɛ sababu fana ka mugu wuli sɛbɛnnikɛla ko tɛgɛ dara ninnu kan o yɔrɔnin bɛɛ Bamanju kɔni ye kusukusu kɛ kusukusu in kɔnɔna na wajabate k'a dɔn u taara gɛlɛnkɛ daw ɲɛ min ye ɲɔnɔ ye kuma min n'u sera ɲɔnɔ wajabate terroriste cɛ 4 tɛgɛ dar'o kan sɔmin kelen don minnu na k'u y'u dɛmɛbaa ye o maa 6 olu fana minɛna marifa tura AK-47 wajabate k'a dɔn ani mobili dɔ mobili kiya dɔ ani mobili 2 wɛrɛ wajabate tɛgɛ dara olu bɛɛ lajɛlen kan ani mugujugu a bi dilan ni fɛn minnu ye olu minɛna an ka sɔrɔsikulu wajabate sɛbɛnnikɛla k'o ma daw ma koyi o ye munumunu salo kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli in taara bɔ fo n ye ɲininka ayiwa jɔra kan wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ min ye tomiya ani yɔrɔso wajabate k'a dɔn u ye munumunu salo kɛ ka taa bɔ dɔw fana ka ye sɛbɛnnikɛla ko olu labɛnnen kun bɛ bingali yɛrɛ de la koyi k'a fɔ u bɛna bingali kɛ u taara bɔ min ni min ka ye wajabate k'a dɔn o de ye kuma yɛrɛ koloma ye sɛbɛnnikɛla ko u kelen bɛ ka Kasimu ci n'o y'u ka planw ye wajabate k'a dɔn ayiwa u taara cɛ 2 minɛ cɛ 2 mototigi 12 wajabate k'a dɔn tɛgɛ dara olu kan marifa AK-47 kelen min ye karabini chinoise u taliki waliki min bi kunnafoniw di wajabate min n'a fanga ka bon kosɛbɛ i b'i to ya ka kunnafoni di yɔrɔ caman na wajabate u y'o fana minɛ sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsikulu ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan wajabate i k'a dɔn u nana tile ISB 5 minɛ min ye disque duri o de ye i bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'a kan min ye jaw ni kunnafoni ye a ma jakitew b'o ɲɛdɔn disque duri 2 wajabate u y'o fana minɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u ka fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ u ka jatew u ka tamasiyɛnw dabali min tigɛlen do min ni min kɛra maa min ni maa min b'a la wajabate a bɛɛ lajɛlen b'o disque duri kɔnɔ u tɛgɛ dar'o fana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye armée u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bilama fanga bonyanen bɛ wajabate i k'a dɔn don o don u bɛ sebaya sɔrɔ don o don sebaya bɛ sɔrɔ nka min kɔni wele do u bɔr'o kalama min ye Bamanju kelen bɛ ka labɛnba de kɛ labɛn in kɔni dalen bɛ ka ɲɛsin maa dɔw tɔgɔ fɔlen bɛ dugu ni dugu furanjɛ ni furanjɛ wajabate k'a dɔn ka taa bi olu ka k'olu da k'u kantigɛ maa minnu dɔnnen do ani maaba dɔw wajabate k'a dɔn o sɛbɛnfuraw u bɔr'o bɛɛ lajɛlen kan o tuma wajabate k'a dɔn a bɔ sɔrɔsiw ye kangari da kɛ kangari da ka fisa wuli ka bɔ n dɔ ka ye ma o ma ni e de taa b'i ɲaami Bamanju la a ka fɔ maliden bɛɛ ye togodaw cikɛbugu fiyɛw burusi kɔnɔnaw ni n'u bi jɛla walima ni n'u ka taabolo ye kelen walima u bi tɛmɛ sira min fɛ i bi tɛmɛ o fɛ sɔrɔsiw ko ni cɛ o cɛ minɛna wajabate ta 2 ni tila o tuma n donna maa ta i dunbala ka taa n'a ye o tuma wajabate k'a dɔn cɛ o cɛ n'u ka suru dɔɔni i ma b'u la pewu ni sɔrɔsiw ye tɛgɛ da u kan Bamanji ni kɔnɔfara min ka kan o de bɛ da i kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tun ne bɛ tɛgɛ don joona l'indicateur de renouveau parce que n'o ye la rédaction ye karamɔgɔ hali bi bɛ ko min na o fana ma ban a ko min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye don o don i bɛ kibaruya dumanw de mɛn parce que ko a ko kunu araba karamɔgɔ dɔ bɛ tun n'o bɛnna mars kalo tile 30 ma min y'an ka
pankuru jigikɛnɛ Modibo Keita min ye an ka kɛlɛ ministre n'o ye colonel Sadio Kamara karamɔgɔ Daba Tunkara a ye dagabana minɛnw bisimila minɛn minnu bɛ ni jamana mago b'a la nɔgɔni fɛ parce que b'a ko an bɛ don min na ko bi armée kɔni bɛ ka sana yɛlɛn sɔrɔ tile tɛ bɔ ka bi abada n'u ma terroriste dɔ ninkɛnɛ karaba parce que b'a ko dibidibini fɛn fɛn bɛ u bɛ ka birifini fara ka bɔ a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ parce que b'a ko a ko colonel Sadio Kamara karamɔgɔ Daba Tunkara ye minɛn minnu bisimila kunun jamana sigilen bɛ ka minɛnw ma kɔnɔ a ko transition sigi fura fana bila bi la dagabana minɛn minnu sanna o kuma ka bɔ kɔfɛ ka don jamana in kɔnɔ k'a dagosi de ka bon kosɛbɛ o kuma ko hali bi dɔ bɛ ka fara kan parce que b'a ko a ko minɛn minnu nana kunun karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye hélicoptère ye n'o ye kɛlɛkɛ hélicoptère ye karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka kɛlɛkɛcɛw ta ni ka tila ka bɔmu jugu don a kɔnɔ ni ka taa suru Bamachu kan o kura kunun ka bɔ Irisiw fɛ yen o nana fara kan parce que b'a ko hélicoptère tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen karamɔgɔ Daba Tunkara min ye AK-47 ye dakabana marifa juguman baw nin bɛɛ lajɛlen donna ka na an ka jamana in kɔnɔ malidenw kun sigilen bɛ ka min b'a kɔnɔ dɛ o de ye dakabana radari ye kɛlɛkɛcɛw kun mago b'o de la karamɔgɔ Daba Tunkara min ye radar belebeleba dɔ ye ko fɛnɛ bɔra Irisiw fɛ ka don an ka jamana in kɔnɔ min ye kɛlɛkɛcɛw kun mago bɛ fɛn mun na karamɔgɔ Daba Tunkara minɛn minɛ n'o de bɛ munumunu salo kɛ bamanciya la Mali dugukolo kan a b'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ janko fɛn minnu bɛ pan sanfɛ n'a donna fo kabanɔgɔ jukɔrɔla la radar in b'i to duguma k'a sɔgɔbɛ k'a labɔ parce que b'a ko heure kelen kɔnɔ a bɛ se ka lajɛli kɛ fo kilo 8,000 parce que b'a ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Mali tun sigilen bɛ ka minɛn mun ma kɔnɔ dɛ n'o kun t'an bolo de sɔrɔlen filɛ nin ye parce que b'a ko min ye an dɛmɛbaaw ye ka taa fara Bamachu kan karamɔgɔ Daba Tunkara maa ka ɲɛdonna tɛ kɛ Mali la bilen maa ka min kɔni buruti o tɛna kɛ Mali la bilen o k'a sɔrɔ su yɛrɛ ye nɔgɔ bɔ kuma min na minɛn mun bɛ Mali bolo ani Mali kɛlɛkɛcɛw bɛ hakilina mun na bi karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛ se ka Mali lakana o kuma nin b'a yira k'a fɔ o kuma ye tarafatani ye min ye kɛlɛ a tɛ kɛ kɛlɛkɛminɛn kɔ kɛlɛ a tɛ kɛ dusu kɔ karamɔgɔ Daba Tunkara kɛlɛ a tɛ kɛ musaka kɔ a ko an bɛ don min na ko bi Mali transition ɲɛmaw u kɛn bɛ ka janto kɛ nin bɛɛ lajɛlen na parce que b'a ko a ko radar mun nalen filɛ nin an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ jamana in kɔnɔ fo tilebi kɛɲɛ ka bayanfan a b'a dɔgɔdɔgɔnin kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen sɔnsɔn k'a lajɛ maa o maa ko de tiɲɛnikɛla e de dogolen bɛ fan o fan kɔnɔ kabanɔgɔ ka taa bila fo cɛncɛn jukɔrɔ i b'i ye i mana kɛ fɛn o fɛn i b'i ye parce que b'a ko karamɔgɔ Daba Tunkara nin kɔni ye nin kura de fiyɛlen an ka kɛlɛkɛcɛw la o kuma diɲɛ ma don o don nin ka sebaaya sɔrɔ jugu kan maa bɛ se k'a fɔ sa min ye Mali armée karamɔgɔ Daba Tunkara an ka kɛ cɛ kelendenw ye an ka kɛ hakilina kelenw ye an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'an ka kɛlɛkɛcɛw dɛmɛ yaasa juguw ɲɛ bɛ se ka bɔ an na cogo min na yaasa Mali bɛ se ka kɛ malidenw sago ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate naamu a ka di n'a da tɛ bila diɲɛ nɛgɛ tɛna kɔ n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre o yɛlɛma hɔrɔnya don Jabate naamu i k'a dɔn jamana a yiriwali n'a ɲɛta a tɛ cakɛda kelen ko fɔ ayi min ma bila min na i k'i jija k'o kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ni sɔrɔdasokuluw bɛ wuli ka jɔ ani cɛsirila jamana lakana jamana sɔrɔ jidili ani maanifin ni kanani Jabate k'a dɔn cakɛda min ni dugukoloko kalifalen b'o la u k'o de ma ACI Jabate ACI furadama a sigi furadama sen ka kana bila bila min kɔni ye gɛlɛya damanda ye fo maanifin kamana ganna ACI ko la o de bɛ sen na Jabate k'a dɔn waati kɛra min ye ACI ɲɛmaa ko ye i k'a dɔn a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten falenni ka kɛ o falenni sɛbɛ garijɛgɛ nana di directeur général adjoint ma Jabate nka hali bi n'a ka bi i k'a dɔn ɲɛmaaw sigilen dɛ maaw ɲɛna o furanjɛ kɔni na ACI yɛrɛ a na walawala Jabate nka i k'a dɔn a wa kunun ka fisa bi ye sabula don o don ŋanamu ani gɛlɛkɔrɔw de bɛ boloda dugukoloko mankan Jabate k'a dɔn a ti ban abada ACI kɔni i k'a dɔn dossier minnu dalen bɛ ɲɔgɔn kan n'a wulila don o don Jabate maa caman kɔni b'a la i bɛ taa a ko min ye wulikajɔ ani dugukoloko kuma minnu kun bɛ yen ni a wasigana kun b'a la u ko yɔrɔ min ma ayiwa falajɛ bewa yirimajɔ o ka dugukoloko minnu kun bɛ yen Jabate ni gɛlɛya caman don o fana na o ɲɛnabɔli t'an bɛ kɛ a damata mankan ye sabula ɲɛfɔli ani ɲɛɲini ni sɛbɛnfura ko la Jabate a yɛrɛ k'a fɔ dugukolo jɛlen yɛrɛ de kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ Jabate o bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn e de bɛ dugukoloko ɲɛnabɔ e de b'a jalati Jabate n'a fɔra e yɛrɛ bɛ se ka taa yɔrɔ la dugukoloko kɔni mankan a n'a ɲaami barika bɛ bonya cogo min na o ye hadamaden kamana guwa a ko n'o fana i bɔ a la Jabate k'a dɔn sigi kelen bɛɛ sabula dugukolo kɛn bɛ a damata mankan ye yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko ACI ka dugukolo Jabate i k'a dɔn o yɔrɔ min ma bande
de 140 mètres wajabate n'o fana bɛ ayiwa sabalibugu a k'o fana damata mankan bɛ yen sabula wulikajɔ ni jateminɛw na fo ka taa gosi senu nɔngɔngari in na wajabate nin bɛɛ lajɛlen y'a damata gɛlɛya ye a ko n'o fana y'i bɔ a la wajabate i b'a ye k'a fɔ ACI a ɲɛmaaso i k'a dɔn ayiwa don o don u bɛ dɔ de da dɔ kan min kɔni bɛ kɛ gɛlɛya damada de a ko n'o tɛ ACI i k'a dɔn ayiwa fura min tigɛra k'a k'o furakɛ wajabate i k'a dɔn olu kɔni ma se ka ɲɛ abada jɔnni bɛ se k'a faamu nin dugukolo ko in min k'u ɲɛfɔra bila ko tɛ san caman kibaruya kabini président Amadou Toumani Touré o tile la wajabate i b'a ye k'a fɔ ACI 2000 yɔrɔ dɔ tun bɛ yen a fɔra ko France Afrique bɛ kɛ ayiwa Amadou tile la o donnama in kama joona jamana nana jateminɛ kɛ ka yɔrɔ belebeleba dɔ k'oli ni k'o ɲɛfɔ k'a fɔ nin yɔrɔ in min ye Faransi jamana minnu bɛ yen ni tubabukan bɛ fɔ France Afrique olu ka ɲɔgɔn ye bɛna kɛ Mali la o kuma wulikajɔ ka boloda ka kunbɛli kɛ faamaw de bɛna masakɛw de bɛna wajabate o yɔrɔnin bɛɛ sɔn kɛra ma bɛn kɛra k'a donnama in kama ka yɔrɔ belebeleba dɔ jira yɔrɔ belebeleba in hôtel belebeleba tun bɛ jɔ supermarché bi jɔ wajabate k'a dɔn taa ka segin ye ani makaama caman kan ka k'a yɔrɔ la a donnama in kama jamana y'i jigi da jamanadenw kan maa min sɔnna a donnama in kama a nafolo bɔli wajabate k'a dɔn o ye Gayila ka denbaya ye Gayila ka denbaya de sɔnna a wari bɔli ma wajabate k'a dɔn décret bɔra ni k'a bɔ k'a bin yɔrɔnin bɛɛ sɔnkɛrɛw ma olu ye wari caman de bɔ wajabate wari in bɔlen kɔfɛ a ko an bɛ don minɛ ko bi i b'a ye k'a fɔ ŋanamu ko wɛrɛ bɛ ɲini ka don ko la hali n'a sɔrɔ o yɔrɔw ma se ka ban joona wajabate min kɔni ye wari bɔ ɲɛɲɛ bɔlen don la sabula décret o ye faama kuma ye décret fɔlɔ min kun bɛ yen wajabate u nan'o kari ten kaw i k'a dɔn a ka décret filanan bɔ mun de b'u kɔnɔ Gayila ka wari bɔlen ka don yɔrɔ la wajabate yalima u b'a fɛ k'o de boso wa yalima u b'a fɛ k'o de minɛ wa ɲininkali tɔn bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko damadɔ in da k'a da ɲɔgɔn kan jamana sɔrɔ bosobaw a b'u siran kosɛbɛ wajabate n delila k'a fɔ kumaso in kɔnɔ n ko faama dɔ delila k'a fɔ n ye k'a fɔ jagokɛlaba fila bɛ yen wajabate don kelen da kelen lɛnpo juru ma yɛlɛ u la don kelen da kelen ni douaniers banana u bɛ taa f'u ye douaniers bɛ taa f'u ye u bɛ kɔn ka wari di douane ma ka sɔrɔ hali a minɛ ma i y'a fɔ n ye n delila ka nin kuma in fɔ a ka ca Gayila b'o la Gayila kelen ala ka hinɛ o b'o la yarabi Ba Canu Kuma b'o la belebele wajabate naamu sɛbɛnnikɛla ko ni denw kɔni kɛra ninnu ɲɔgɔnna ye wajabate k'a dɔn a siga t'an na sabula an dalen don ala k'a fɔ min kɔni wulikajɔ ni cɛsiri nafolo i k'a dɔn jagokɛlaba minnu b'a la ni minnu kɔni y'u togo tɔ u kɔ wajabate i k'a dɔn hali u salen kɔfɛ baara ka kɛ a baara ka ɲɛ wajabate ninnu nin du damadɔ kɔni b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don na ko bi wajabate k'a dɔn nimisa bɛ ɲini ka don ACI ko la ni wulikajɔ ma kɛ jamana ɲɛmaa kuraw jango transition wajabate dugukolo ko a gɛlɛya a mankan wajabate k'a dɔn baara kalifalen bɛ ACI de ma kosɛbɛ minisiri min n'ale b'a ko kɔnɔ o de ye minisiri Kɛmɛna ye Kamena ye wajabate n'a ma wulikajɔ kɛ sa ka taasi kɛ i k'a dɔn dugukolo ko mankan a laban na jamana in da kolon di k'a filenkolon di nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don Jekapib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako ka fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Naam, ne bɛ tigɛ don i bolo don Nouvelle Horizon ɲɛdankura fasireba n'o ye Mahamadou S Traoré Mahamadou a ko kuma minnu bɛ ka folo an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Dabatou bɔra diinɛ batoyɔrɔ la a ko min ye groupement des leaders futur du Mali karamɔgɔ Dabatou bɔra u wulila ni k'u jɔ u y'a yira k'a fɔ min ye jamana in ye kokɔrɔ jamana don jamana in ye danbe jamana ye a baara ta jamana in ye silamɛ jamana ye fɛn dɔw bɛ ka kɛ an bɛ don min na ko bi politique ko sira kan karamɔgɔ Dabatou bɔra n'u ma bɔ ka kuma a waati kuma k'a bɛ taa ka maaw bolo da fasireba ko a ko n'i ye groupement des leaders lajɛ maa min y'a ɲɛmaa ye o de Dr Hamza Maïga karamɔgɔ Dabatou bɔra a n'a ka jama u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kalo in tile 29 ni k'u da don jamana yɛrɛ ka lahelaw la fɛn minnu bɛ ka kɛ bi ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a ko Mali kɛ bɛ n ta si dɔn jamana ye ɲɔgɔn bonya tɛ bilen ɲɔgɔn buruja karamɔgɔ Dabatou bɔra gundo tɛ bilen a ko n'i ye jamana in kunnama la ka bilama in lajɛ k'i bɛ dabali de bɛ ban k'an bɛ Mali kelen de kɔnɔ wa fasireba ko
a ko min ye silamɛw ye u y'a yira k'a fɔ misiri kɔnɔna karamɔgɔ Daba Tunkara fɛn dɔw bɛ ka k'o kɔnɔ bi n'o ye kutubakɛyɔrɔ ye o tɛ politiki kɛyɔrɔ ye o tɛ ɲɔgɔn kɛrɛmatigɛli kɛyɔrɔ ye karamɔgɔ Daba Tunkara misiri caman bɛ jamana in kɔnɔ hali n'u ma tɔgɔ fɔli kɛ a ko alimami caman bɛ yen n'u ye kutuba daminɛ ka ban min ye transition ɲɛmaw ye olu bɛ Buruja min ye dugu jamana ɲɛnamabaw ye olu bɛ Buruja a barata n'i ye diinɛ taabolo lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara groupement leader maaw y'a yira k'a fɔ baara wɛrɛ bɛ diinɛ la min tɛ Buruja ye a ka ca parce que b'a ko min ye diinɛ nakun jumɛn b'a la o de ye ka maaw lasabali o de ye ka se ka hinɛ don maaw dusukun na o de ye ka juguya bɔ maaw kɔrɔ o de ye ka maaw bila Ala ko sira kɔnɔna la bɛn ni keleya ni sigiɲɔgɔnya ɲuman diinɛ kan k'o baara de kɛ parce que b'a ko ni diinɛ ɲinɛn'o kɔ karamɔgɔ Daba Tunkara fo ka kɛ politiki baara ye a ko ji mana jifilen sira min ma kamana bi guwa a ko Mali ko tɔ kɛn bɛ yan bɛ don min na ko be o kuma ko min ye groupement ye u bɛna wuli k'u jɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka kuma maaw fɛ maa minnu bɛ k'u to kutuba kɔnɔ n'u bɛ transition puruti a ko nin ye bolodiɲɔgɔnma waati ye CEDEAO UEMOA u kɛn bɛ ka jagoya fanga ta ka bila Mali kan malidenw kan k'u bolodiɲɔgɔn ka kɛ cɛ kelen denw ye ni k'a yira u la k'a fɔ an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara n'o kɛra o kuma k'a bɛ dɔɔnin bɔ a fanga la nka ni anw yɛrɛ bɛnbaliya boloda n'anw yɛrɛ an ka ɲɛmaaw puruti a ko jugu bɛ yɛlɛnna dɛ siga t'o la parce que b'a ko karamɔgɔ Daba Tunkara maa minnu bɛ k'o kɛ o kuma ko n'u ma kangarida mɛn silamɛw yɛrɛ kan ka fɛn mun ta k'u sigara don n'a nataw la o kuma ko groupement ko k'a bɛn'o baara sira taama kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mamadou S Traoré ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula o don n'a jara a na se fila hali Jabate k'a dɔn ni karisa kun bɛ yen nin tɛ se ka kɛ kana sɔn abada u ka kɛ I ɲɛnama balolen ɲɛna Jabate k'a dɔn a wa hali bi dugukolo ko mankan a ko logements sociaux Jabate min ka teli o fɔcogo la a fɔ ko ATT bugu ATT bugu so minnu jɔra tabakɔrɔ Jabate k'a dɔn a ŋanamu na sɔni barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten Jabate k'a dɔn ayiwa min ye logements sociaux ye ATT bugu dicogo de b'a la Jabate k'a dɔn ayiwa min ye a sanni kɛcogo de fana b'a la a sariya bɛɛ lajɛlen fɔlen don ni k'a ban Jabate nka tabakɔrɔ ayiwa ATT bugu sokura minnu dira Jabate k'a dɔn dɔw kɔni ye so dɔw sɔrɔ dɔw yɛlɛmana so dɔw kɔnɔ Jabate k'a dɔn a dicogo ma se ka ɲɛdɔn u b'i ni ka waati joli bɔ u dalen bɛ nin sow kɔnɔ Jabate nka kɔsa in na ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wuli Jabate wulikajɔ nana boloda ka jateminɛ kɛ Jabate k'a dɔn kadiribaw minnu kɔni ni olu de b'a a baara yɛrɛ la ani ayiwa minnu bolo bɛ a ca kɔnɔ jango u ko cakɛda min ma cellule de communication o don min ye ayiwa MHDTP n t'a dɔn n'o ɲɛf'i ye cogo min Jabate k'a dɔn ayiwa kunnafonidiw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira Jabate k'a dɔn min ye nin ATT bugu so ye ministre so min bɛ a baara kunna direction générale de l'office malien de l'habitat Jabate ka taa se direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat Jabate k'a dɔn nin cakɛda in bɛɛ lajɛlen daba kuma na Jabate k'a dɔn ayiwa min kɔni ye a nkalon n'a namara a bi bɔ nin yɔrɔ de fana sɛbɛnnikɛla ko maa minnu kɔni donna so in kɔnɔ tabakɔrɔ Jabate k'a dɔn ka sɔrɔ u n'a donni man kan sarakisɛ foyi tɛ yen sɛbɛnfura foyi t'u bolo min b'a jira k'a fɔ u ni so ninnu dali ka kan a ko i k'a dɔn minnu nana n'a ye Jabate sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ min ye sɛbɛnfura lankolon ye Jabate o de dir'u ma a bɛ n'a fɔ dɔw kɔni ye yɔrɔ in feere u ma Jabate k'a dɔn ni sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura min ni jɔsen kelen d'a la communiqué kun kɛra kabini waati jan k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye a y'a cogo dɔn a bɛ so minnu kɔnɔ n'a sɔrɔla a ma d'i ma jɛlenya na n'a sɔrɔla i n'a a sɔrɔli man kan Jabate kabini kelen wulikajɔ boloda tulo gɛlɛya yɛrɛ bolo kan maliden bɛ ɲɔgɔn jɛ a gɛlɛya nkalon de kan Jabate i k'a dɔn a bɔ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ u sɛbɛn kɔrɔ tɛ sɛbɛnnikɛlaw ko ayiwa min bɛ se ka nin ko in ban o de ye ka taa fɔ a sun kɔrɔ sunkɔrɔla in dun tɛ dɔwɛrɛ ye sɛbɛnfura minnu dilen don n'o ye bil hakɛ ye jamana ka sɛbɛnfura minnu dilen don Jabate u nana lawuli kɛ lawuli senfɛ Jabate a nana ye k'a fɔ min ye maa caman ye o t'an b'i bugu so in kɔnɔ k'a sɔrɔ i n'a man kan Jabate e bɛ se ka da nin na cogo di so 7,000 ani 743 Jabate i b'a ye k'a fɔ so in kun fɔlɔ kun y'o ye min ye so 10,2 ye i k'a dɔn 566 Jabate u kun ye dangan filanan ye nka ŋanamu kɔni donnen don min na sa u de fanga bonyana kosɛbɛ sabula kabini mai kalo san 2019 communiqué ninnu bara ka kɛ a y'a cogo dɔn kadiri jugu dɔ bɛ yen jamana faama dɔw bɛ yen sow don u ye nkalon tigɛ a ye
ka namara tigɛ ye n'u ye sɛbɛn d'a ma k'a ka taa da so in kɔnɔ ala b'a kɔ bi bɔ fiɲɛ la koyi Bɔjɔbate k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw laban nana wolo min na a fɔra fɔ cogo min a kɛra o kɛcogo dilan koyi ja dɔw kadiri dɔw taara feereli kɛ Bɔjɔbate ka sɛbɛnlankolon ta ka di mɔɔw ma Bɔjɔbate kabini a wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra k'a ɲɛ dɔn sisan kɔni dɔw ye kusukusu kɛ dɔw minɛna ka don kaso la wa kadiri ninnu u bi baara kɛ yɔrɔ caman na Bɔjɔbate service da n'o da donnen don ayiwa ATT soko la Bɔjɔbate maa dɔ bi sɔrɔ o la min ni b'a la sɛbɛnnikɛla ko dɔw yɛrɛ bɛ o ye ɲɛmaa ye o ye kusukusu kɛ hali sini o bɛ ɲini a tɛ ye a ko an bɛ don na ko bi min ye hakilina kura ye ani wulikajɔ o kalifalen bɛ i k'a dɔn étude de maître ayiwa Mɛnkɔrɔ Tarawele ma Bɔjɔbate i k'a dɔn o ye commissaire de justice o ka wulikajɔ kɛ sɛgɛsɛgɛliw jateminɛ tɔw ka se ka ɲɛdɔn min bɛ se k'a to a kow bɛ faamuya maa 100 ani maa 84 Bɔjɔbate i k'a dɔn sɔmin kelen don k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ waliso de kɔnɔ u ta tɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula l'espoir karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don min ye fasiriba n'o ye Amagono Sayi karamɔgɔ daba tungora a ko an ka taa Banba Banba ale bɛ Ekoro marabolo la karamɔgɔ daba tungora min y'u ka laadala kɔmɔ ye a ko ɲinantan ye a fɔra Useni Amion Gino kɔ dɛ Fasiriba ko a ko ni laada in bɛ a bɛ san 20 ka bɔ Fasiriba ko min y'an ka jamana yɛrɛ dɔmɛni kokoro ani laadaw ye karamɔgɔ daba tungora jɛgɛ ko tɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɔ kɔnɔna la ni ka jɛgɛ mɔ o kuma k'a bɛ maanifin tin don ɲɔgɔn na karamɔgɔ daba tungora a kɛnɛ kɔnɔna la maaw bɛ ɲɔgɔn ye ni k'u ka ŋaniyaw yira ɲɔgɔn na karamɔgɔ daba tungora a bɛ kɛ sababu ye min ye dubabu o bɛ se ka kɛ jamana ye ni ka na ni basigi ye Fasiriba ko kabini bamancɛ wale nana jamana cɛmancɛ bolo la min ye kɔmɔ ye a kun kuma bilalen bɛ kɛrɛfɛ nka sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ ni fanga ye Fasiriba ko waatiw kɔni bɛ ka nɔgɔya dɔɔni min ye dugu cɛbaw ye ka taa bila maakɔrɔw la karamɔgɔ daba tungora u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka ɲinan ta boloda Fasiriba ko min ye Banba ye i b'a ye k'a fɔ nin kɔ belebeleba in u bɛ t'u sigi a kunna karamɔgɔ daba tungora ni k'a mɔ bɛɛ lajɛlen bɛ garisɛgɛ sɔrɔ o kuma jɛgɛ in a tɛ feere a bɛ dun Fasiriba ko n'i y'a lajɛ kɔmɔ in politikimaw de bɛ taa fira kan ni ka yen k'u ka campagne kɛyɔrɔ ye min ye Useni Amion Gino monsieur le ministre karamɔgɔ daba tungora ka kɔ ɲinantan ɲɛ i b'a ye k'a fɔ kɔmɔ caman kɛra ale de kɔni caméra bɛ jɔ a kan waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora a bɛ k'a ka jɛgɛ minɛ cogo min na a bɛ k'a minɛ ten o kuma f'a bɛ to ka belebele dɔw kɔrɔta sanfɛ ko n garisɛgɛ fununa bi dɛ Fasiriba ko ɲina Useni Amion Gino ma ye a bara ta karamɔgɔ daba tungora waati dɔw kɛra Useni Amion Gino a ko min kɔni ye an ka jamana ye sa ko kalafili kura ka labɛn joona surasiw bɛ mun de ɲini jamana kunna u ka baara ye lakanako ye karamɔgɔ daba tungora ka kalafili labɛn joona o kuma min ye masakɛ kura ka sigi n'o ye bɛɛ fanga masakɛ ye Fasiriba ko maa min yɛrɛ tɛ se ka taa ka dugu la k'a sababu kɛ bamanciya ye e bɛ campagne kɛ min o kuma ko tiɲɛ fila dɛ Fasiriba ko Useni Amion Gino ka ɲina yebaliya karamɔgɔ daba tungora k'a ko de ko waati ka gɛlɛn kosɛbɛ fura kɔnɔna la o kuma ko min ye bamanciw ye k'u bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'ale yɛrɛ forokotora san dɔ la koyi ko sinon k'u tun bɛna ale fa ɲinanta kɔni k'ale yafara ɲinanta kɔ ni mɔgɔw ko k'u b'ale fa a ka go fanga fɛ o ye tiɲɛ taa nkalon tigɛ ko cɛman Ibɛri de ye e wele k'o fɔ e ko e k'i dogo e m'a dɔn ni Allah politique tɛ nin ye dɛ i b'a bɛɛ de ni Allah i b'a bɛɛ de n'i kulo la maa bɛ siran sariyatigiw ɲɛ a ka gɛlɛn n'o tɛ nin fɔcogo ɲuman bɛ n kɔnɔ naam ayi de la karamɔgɔ daba tungora naam Amagono Sayi a y'a jira k'a fɔ Useni Amion Gino ka yebaliya karamɔgɔ daba tungora ko nin kɔni jigi waro belebeleba ye sabu ale de kɔni b'a la k'u ka campagne kɛ e maa min tɛ se ka t'i ka dugu la campagne bɛ kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la Bamakɔ o kuma min kɔni ye tiɲɛ ye karamɔgɔ daba tungora k'o dira transition ɲɛmaaw ma hali bi u bɛ taasira mun kan k'u ka tɛmɛ n'u ka taasira ye sabu min ye jamana ye k'a kolo suma n'o kɛra don o don malidenw sigilen bɛ ka kalafili kura mun b'a kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora ko bɛɛ boloda n'o tɛ jamana basigi bali o kuma ko campagne bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn i b'a kɛ k'i to i ka du kɔnɔ o misali dɔ filɛ nin ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'espoir kɔnɔ Amagono Sayi ale ka sɛbɛnni don Hamɛ Jolite k'a dɔn yanni sɔɔni cɛ sabula sunkalo sera ka ban min ye tilefɛla teko ye a na dabila yanni an ka so ma i sɔn kɛ n ka tezara premier an ka min dɔrɔn wasali kosɛbɛ karamɔgɔ daba tungora n bala cogo bɛ di Bɔjɔbate ne bɛ n bolo bugɔ ka don a dɔw kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Bɔjɔbate maa min ye sɛbɛnni in kɛ taalen ɲɛfɛ n'a ɲɛfiye a tɔgɔ de ko Umaru Angoyiba Baru kolondigi ko a k'i k'a dɔn min ye vidéo mani min bɛ yen n'u k'a ma ko Amara Bacili k'a dɔn Awa Sumɛlɛ Bube Mayiga Ala k'a hinɛ a ka denbaya b'a fɛ k'a da don kuma na Bɔjɔbate sabula u ye ŋaniya dira kɛ min ye weleli ye bɔgɔ jɛnen ka sariyatigiw fɛ yen u ye Amara Bacili wele bɔgɔ jɛnen kan
Bwajabati semanikala ko akika don utara jalaki sebe boka bi sabula ika don amara batil ale kunafoni dilay kunafoni dila sira kura minnu be n'u ka ma ko Facebook ika don amara batil ko ni kunafoni do jenze bube fatule kɔfɛ olu dabali bana u kamana gwano ma se ka faamu u ko u ka jalaki la ika don amara batil bube fatura bana ni bana minnu ngumbala ani ko minnu ni ko minnu ngera ika don awakamale ngoni yo o kunafoni de charifa bele jilefe kasoro min ye awa bana minnu ngumbala gundo do sabula asema bora be ma minnu bulu ika don minnu ba abana kalama ika don kanga ka dimba ya ani abo dokotoro minnu nyere ba don walma jamana ika don nyama so kanga bo kalama nga min ngoni kunafoni dilai o ka se ko kunafoni dafale bele jile soro ko jenze ika don koni o mabben oluma o mabbi uma o tina jeno yi o de la utara aywa jalaki sebe koni mbi sharatugu fe sebe kala ko nini ngoni zenzena ala ka ngishe akana ta ke kungo were minya amara batilima sebe kala ko ngo bube ka demaya min ngoni nye awasomo yi olu koni ya jira ka fo ta dabla koy sabla ni ngoni ayu olu toro o kuna funi do be olu kuma nga dakana ka walma ma wore mango me o kuma sharatugu kuma koni vlani oni yekuta kalaje boje bate ikaro ku ingela rafuka fuka tuti ako sabla mi nyamara batili ye ayi kuma chama wo bube yere kan o kuma nunu voli sabla bube ka fatuli kana blabla ibai ka fo ma do koni ma se ka famiyali soro do yere jalaki chama di bi ikado transition kan ka jira ka fo na soro la ukunya blakata ikado furakeli kero la atina fatu o do koni ya jira ka fo fatuli invana ye alakudi ni alako ibi fa wati ikado miniti kili ibana na wima bana ibisa boje bate ni mabala ni nunu ngoni bita ka sagi la bele jile ni ikangania bele jile ni kadangania somene kala ko aku kamelen were be umi ndwa ye ko buba fane anake oye bube ikado akaluba belebele o koni mbalaka jalaki chama bi ireju susuka somene kala ko oye puma faratile yere dofo ka kena fo ay wami ngoni bube ka sayai makudo made ko ngara sababu ye ka made kara satai o kuma bana minine minu fana be yala mo fana tinake jalaki wore buba fane mawa ngale tumbe sebene kala ko ni nyajira mi nyi umar angoy baye akwa mi duni mine ko bi mi ngoni bube ka fatuli o do ko ngele me ka ke jogu kunye sabula kuma gele do be ni taraka se o yorola ikado ilaba ebi bo man biya an islamia kono o fokata jalaki do be jalaki minu nye jalaki golew nye boje wate kada kuma do ka gele o ye gela dai nga mi duni na ko bi sharatu ko ni baraka ko infle flala na amara baciri yala ma na kungo soro wa yala ma te kungo soro Facebook wa ani ngalo to mbe mi ngoni njeledo mi nye bube ye alaka hina akomo ukoni dusu kashiledo kosobe mi nyamara baciri ka kuna foni dinu nunyi ni munye sebanye anya mi zalo ka bo soirée Bamako kono Bamako wula karamo le verdict tiens fatreba no ye Ibrahima Traoré ako dinye selegena ni muso to la do no ye 8 mars karamo da batungora akunyi abijine ga kunje ako niya laje minye mali muso ye karamo da batungora matoko nyina taina minye jamana basigini be fatreba ko akinna munumbe muso la du yiruwalila ninga tabla esigida yiruwalila ka fara jamana konona ko bela jelenka muso okuma ku joro ka bonko sebe fatreba ko akoni yalla je minye jamana yaraka kene sigile lu temenen ko fe minye kene woro kene gara no lu sigira jamana dugo ko no bela jelila minye tabakoro ka ufe fatreba ko association belele ba do be karamo do batura noy association des services unis des logements sociaux de tabakoro okuma lu ko ni yaraka fo 8 mars noy muso to la doe karamo do batura ko te fo lu ko okuma minye ka sigi ajara okuma uyu tiga di nyogoma mamu be tabakoro logement sociaux kono ma keme sabani bi wolonvla ni wolonvla okuma keme jera jakulu insa keme ka maka nyemaye sabu baro karamo do batura nyema kan anye ni nyema mbembi ni bela jelen ko ni somaye ukwa mako SKK madam sako ekadi ekamisoko madam sako min ko ni ale ko ni taraka ke nyemaye karamo do batura oti dore ye ladriya mumbala minyi
aka malame aka mablasrali karamɔgɔ daba tukura ka kodɔn ka kɔrɔdɔn ni ka to muyu kɔnɔna o kuma o de ni kunajani ni daraja la sama fasiriba ko min ye tabakoro lojuma soso muso bɛɛ lajɛlen ko o kuma an sigilen bɛ ka maa min lajɛ ka maa min lamɛn ni k'an wakili ta ka da ka o de ye SKK ye fasiriba ko min kɔni ye u ka 8 mars ye karamɔgɔ daba tukura u y'o bolo da sibiri tɛmɛnen min kɔni wuli ka jɔ belebeleba u kɛra kɛnɛ dɔ kan n'o ye tabakoro boloro kɛnɛba in ye o kuma u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan min kɔni ye kalabankoro tabakoro ale bɛ kalabankoro komini fɛ a mairie o kɔni o ka cɛden tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tukura ni ka taa bila sous préfet Daya Keta ale yɛrɛ y'a sogo n'a golo doni ka taa kɛnɛ kɔnɔ sabu a y'a yira k'a fɔ nin kɛnɛ tɛ kɛnɛncinin ye muso minnu faralen filɛ ɲɔgɔn kan karamɔgɔ daba tukura k'u kelen o kelen nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ko la a ko min ye kɛnɛ in ye ale yɛrɛ bɛ taa ka taa kanabu ye ka t'u lamɛn u y'a yira k'a fɔ ko nin b'a ɲini muso ni denw ni denbaya ka ministre fɛ o kuma k'i kɔfilɛ olu ka tɔn na sabu olu ka tɔn in sigili kun tɛ dɔwɛrɛ ɲɔgɔn dɛmɛ min ye jamana yɛrɛ dɛmɛnen sabu jamana hakilina mun ta an ka jamana kɔnɔ ɲinan san kɔnɔ o de ye Mali kura Mali muso yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye Mali kura ɲɛnamali la o kuma ko tabakɔrɔ olu kɔni fɛnɛ jɔyɔrɔ ye fɛn min ye karamɔgɔ daba tukura o de ye basigi bɛ se ka sabati cogo min na o de ye musow bɛ se k'u ka musoya baara boloda sigida kɔnɔ cogo min na jango sigida bɛ se ka yiriwa a ko nin hakilina fila hakilina ɲuman don min ye maa caman wɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tukura bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiya ta ni ka ɲɛsin ni jɛrɛjɛkulu in ma jɛrɛjɛkulu in y'a yira k'a fɔ ŋaniya minnu b'u bolo karamɔgɔ daba tukura don n'a nataw la o bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɛtaw de kan min kɔni ye safinɛ dilan ka taa bila eau de javel la ka taa bila jinimere takulaw la o kuma u ka muso caman bɛ yen minnu y'o baaraw nun don ka ban u mago bɛ min kɔni minɛ ka taa bila jagokun ale ni formation na jango baara bɛ se ka yiriwa bolo cogo min na o kuma min kɔni ye exposition dɔ ye u y'o bolo da a don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ sibiri tɛmɛnen ye kuma ni lasigiw ni ɲɛnajɛw tɛmɛnen kɔfɛ u taar'u ɲɛ da tabakɔrɔ musow ye baara minnu kɛ u ka sigida kɔnɔna la u taar'o lajɛ ni ka baara kuncɛ n'o ye min ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin san wɛrɛ 8 mars ma kunnafoni filanin ye an ye min bɔ verdigi kɔnɔ a ka bi bɔli don wajibi tɛ ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma Mali flash o don sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 187 o don wajibi k'a dɔn fasirikɛba n'a ɲɛɲini k'a ɲɛ f'i ye hali jalo don mayi ko wajibi i k'a dɔn farafinna ye kelen ye min ye jamana minnu n'u cɛbɔlen don jamanaw kelen don o jirali a n'o ɲɛfɔli wajibi k'a dɔn farisogo k'a dɔn min ye ningu ye k'a dɔn nin bɔra Senegal ka denmisɛn dɔw la minnu kɔni damana ka bɔ Dakaro ka na Bamakɔ u sen la wajibi k'a dɔn tile m'u bali funteni m'u bali wajibi kungo ani minɔgɔ m'u bali kungo sogojugu minnu bɛ kungo kolo kɔnɔ m'u bali wajibi k'a dɔn farala ɲɔgɔn kan maa 18 ka bɔ Dakar ka Bamakɔ sɔrɔ min ye Mali faamaw ye wajibi k'a dɔn bonya in a jaruw ye min ye jamana fanga ɲɛmaa yɛrɛ ye Dr Sogol Kokala Mayiga o yɛrɛ de taar'u kunbɛn place de l'Indépendance la u ka sɛgɛn an'u ka muɲu an'u ka minɔgɔ muɲu wajibi ka taa u bonya ni ka karamasagu ma jamana to a la sɛbɛnnikɛla ko a ko kilo 1000 ani kilo 360 tile 40 taama nin cɛw ani musow y'o de kɛ nin bɛɛ lajɛlen Senegal ka ye wajibi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin dama min n'u y'a kɛ tile fɛ wajibi k'a dɔn fo Bamakɔ u ye taama in kɛ tile 40 de kɔnɔ Dr Sogol Kokala Mayiga ani ministre caman ani wa jamana i k'a dɔn a soba u y'u kunbɛn wajibi k'a dɔn jamanakuntigi Assimi Goïta to a la wajibi a jɔ ko a la k'a f'u ye u ye nin kawale min kɛ Mali ani Senegal bi fa kelen ba kelen min ye gɛlɛya minnu bɛ yen ne CEDEAO ka gɛlɛya ye a ko in bi faama kunba n'o tɛ jamanadenw dɛ o kuma Dr Sogol Kokala Mayiga a ko a dalen don a la a danganiyalen don n'a ye Senegal ka ni Maliden i k'a dɔn dugudenw kɔni ye fa kelen ba kelen ye maa tɛ k'o bali CEDEAO ka nin diyagoya ko minnu bɛ sen na i k'a dɔn a wa denmisɛn ninnu ka taama u y'o de jira k'o sɛbɛn kɔrɔ kɔn sabula CEDEAO kɛlen bɛ ka diyagoya ko minnu sigi Mali dala ka taa se ayiwa IMOA u n'a nɔnɔw bɛɛ ma o kɔni u ka ŋɛnajira talen don k'o desɛgɛrɛ Malidenw fana maa caman de bɔra dugu wɛrɛ la ka far'u ka taama sira la fo Bamakɔ yan wajibi k'u dɛmɛ taama in na i k'a dɔn k'u ka nisɔndiya jira a ko min ye nin wulikajɔ ye don min kamalen ninnu bi fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Dakaro u y'a jira u ka taama ŋaniya min ye u y'a kofɔ bɛɛ lajɛlen ye wajibi a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan min ye maa tile 40 taama kilo 1000 ani kɔ wajibi jɔnwala ni man gɛlɛ i tɛ k'a fɔ sabula bi
fundini yɛrɛ min bɛ nin furanjɛw la wajabate i k'a dɔn bamanjɛ wale minnu bɛ furanjɛ in na wajabate o yɛrɛ bɛ maa caman jaliya nka ninnu kɔni maa 18 farala ɲɔgɔn kan muso 6 de tun b'a la wajabate a tɔw ye cɛw ye a bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin u ka taama kun de ka farafinna kelenya jira Mali ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ an ye kelen ye k'o jira farafinna bɛɛ lajɛlen kan k'i dama kasi ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ se k'a to ayiwa farafinna yɛrɛ bɛ yiriwa ninnu ye sɛbɛn ye Mayi Jalo ka sɛbɛn don an ye min bɔ Mali flash kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ko an tɛ bi ta bila yan a dafara waati sera waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan Ahmed Jakite bolo tun bɛ nɛgɛw la Surafanatɔw ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka sankɔrɔw bɛ bɔ ni ngɔl'u lakali Ahmed Jakite Buwa Jabate Daba Tunkara wa salam